Jamanaw an bɛ aw fo k'a fɔ ko aw danse an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan Lidi Media sanfɛ. An b'a fɔ aw ye k'a fɔ ko kibaru kumabaw la min bɛ tali kɛ Somɔnɔ Buguni na Segu mara la, Mali dɔ b'a la ka mɔgɔw sɛgɛn yen nɔ kosɛbɛ. Mɔgɔ dɔw ni tora a ko da fɛ yɛrɛ kaban an bɛna sira dɔ sɔrɔ ni kibaru kɔnɔ o baara taabolo kan. Kalata waati jɔnjɔn ma fɔ fɔlɔ nka taamasiyɛn dɔw yira la kaban minnu b'a yira k'a fɔ kalata bɛ se ka kɛ san wɛrɛ. Sabula musaka minnu kan ka don a ko da fɛ o donna jamana ka san musaka sariyaw kɔnɔ ka ban sɛbɛn miliyari 80 an bɛna sira sɔrɔ ko kan. Kayikaw fɛ yen nɔ festival Kayiseko baaraw fana daminɛna dɔgɔkun laban in na. Ja dɔw yira la mɔgɔw la ka baaraw daminɛ o fana tɛmɛna cogo ɲuman na. An bɛna sira dɔw sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ o fana taabolow kan. Limanaw an ko aw ma k'aw danse an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan ko kura ye. Segukaw fɛ yen nɔ dugu min wele ko Somɔnɔ Buguni na Mali dɔ b'a la ka mɔgɔw sɛgɛn yen nɔ kosɛbɛ. Mɔgɔ dɔw ni tora ko da fɛ kaban kibaruw y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin wale ka kɛ Segukaw fɛ yen nɔ. Min tali kɛ Somɔnɔ Buguni sifin ɲɛmɔgɔ ale ye seereya minnu fɔ an ye an k'olu lamɛn. A ye Somɔnɔ Dugunikaw ye ne ye Somɔnɔ Duguni jeunesse président ye Lasina Ɲare an bɛ kɔnɔdimini komini fɛ. An ka komini duguba tɔgɔ ye kɔnɔdimini. Komi juguman tɛ an ka kibaru y'aw don salanko lajarabi y'an sɔrɔ. Sogo ye an dɔgɔnin dɔ minɛ a kɛra sababu ye jira. Ɲinɛ fana a tilala ka dɔ minɛ kun. San nɔna san yɛrɛ kalo n'a tile hakɛ yɛrɛ ma dafa fɔlɔ yɛrɛ. A ye min minɛ salo muso filatigi dɔ den caman b'a fɛ ɲinɛ ta yɛrɛ fana muso fila de b'a fɛ a den ye den tan ye. An kɔni kɔnɔ ganna an ka yɔrɔ la an dabali banna. An t'a dɔn an bɛna fɔ cogo min an b'a kɛ cogo min bilen. Ala ka kɛra kɔni an ye faamaw wele ka na fagali in don tile kɔni ma bɛn u ye ordre di ko an ka faga. Ala ka kɛra hali nin yɔrɔ in na donso kɔni b'a nɔfɛ bi le 9 octobre bi y'o ye. A daminɛ na a ye mɔgɔ faga le 9 octobre. An bɛ fɔ joli yɛrɛ sisan le 18 hali sisan sogo a ma sɔrɔ ka faga faamaw kɔni u ye ordre di a don yɛrɛ tile ma bɛn u k'a ka faga nka a ma se ka faga fɔlɔ. An kɔnɔ ganna an dun ka fɛn bɛɛ bɛ ji in na. An ka fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ ji in na an tɛ ɲɔ sɛnɛ an tɛ kaba sɛnɛ malo de bɛ sɛnɛ a fɛ o tɛ bɛɛ yɛrɛ ye an ka fɛn bɛɛ bɛ ji in na an kɔni kɔnɔ ganna an kɔni b'a ɲini ni sogoko in daga ka bɔ an da ani k'an ka dugu yɛrɛ dɛmɛ ni nana sɔrɔ baji nana don an ka dugu kɔnɔ k'an ka so bɔ k'a ben an b'o kamanagan kɔnɔ dɔrɔn sogoko ni yɛrɛ nana don a la an b'a fɔ aw ye a k'an ka se yɔrɔ o yɔrɔ k'an bɛ dɛmɛ sɔrɔ a k'an lase lala ala ka se ka an bɔ nin dingɛ kɔnɔ ɲɔndɛ anw ɲɛnina yan. Muso caman bɛ baara dɔw kɛ ka taa tile baarayɔrɔ la o n'a ta bɛɛ u tila ka cɛlasigi baaraw fana kɛ ni ko fila musonin ma nɔgɔ ɲɔgɔn fɛ nka o n'a ta bɛɛ muso dɔw b'a kɛ i n'a fɔ Madamu Tarawele Fatumata Tarawele ale b'a ta kɛ cogo min na a ye o sira lase an ma an k'olu lamɛn ni kumakanw fɛ. Ne ye gadonmuso ye ne furulen don a san 13 ye ne bɛ baara kɛ ne bɛ cɛlasigi ciw kɛ gɛlɛya minnu b'a la a ma nɔgɔn mais i yɛrɛ b'i yɛrɛ organiser ka bɛn de i kelen ni cɛ kelen don i bɛ duba kɔnɔ i b'i yɛrɛ organiser n'i yɛrɛ organiser a ka ca Ala fɛ i bɛ se k'i nɔ bɔ a gɛlɛya fanba ye min ye e bɛ taa baarakɛyɔrɔ la i tɛ tilen so ne dɛmɛbaga t'an bolo wagati minnu na i bɛ wuli depuis 4 heures i bɛ daraka ko ɲɛnabɔ ka tilelafana ko ɲɛnabɔ ka taa i bɛ so i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la i b'a bɛɛ labɛn ka sigi i bɛ duba kɔnɔ i ni cɛ kelen don i b'a bɛɛ labɛn i b'a sigi tilelafana dun heure mana se i bɛ bɛɛ ta bɔ dumuni kɛ i natɔ o la sisan i bɛ na i bɛ taa sugu la i bɛ surafana ko nafɛnw san i bɛ tila ka sininanw san tuguni i bɛ na i bɛ don ga la tuguni i bɛ teliya ka surafana ko ɲɛnabɔ sininanfɛnw k'olu labɛn ka sini fana attaquer ayiwa ne dɛmɛbaga dun b'i bolo i b'a labɛn i b'a to bolo o b'a tɔ ɲɛnabɔ i kɔ tiɲɛna a ma nɔgɔn surtout Bamakɔ embouteillage ko a ma nɔgɔn n'i ka so ni baarakɛyɔrɔ ka jan a ma nɔgɔn mais ni Ala ka dɛmɛ i b'i organiser i bɛ se tu pourras t'en sortir. Yala an bɛna taa kalata la sanba 2025 kɔnɔ wa ɲininkali in kɔni b'a la ka kɛ mɔgɔ ma waati jɔnjɔn fɔ fɔlɔ
nka min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye musakaw dɔw don jamana ka san musaka sariya kɔnɔ n'o loi de finance ye seko wari miliyari 80 bɔɲɔgɔnko o bɛ mɔgɔ jigi sigi wa Segu Ɲame Bacili ye RPM kumalasela ye ale ye jaabi min di an ma ɲininkali la an k'o lamɛn. An yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ projet de loi de finance min bɛ CNT niveau la ligne dɔ bɛ yen mun ye kalafiliw labɛn ni musaka ko o kuma b'a kɔnɔna la nka nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɔrɔ loi de finance minnu votera an ka jamana kɔnɔ n'u adoptera a bɛɛ lajɛlen ni ligne budgétaire kelen kun b'a kɔnɔ kalafili musaka ko kumaw kun b'a kɔnɔ n bɛ hakili jigin kɛ dɔrɔn 2022 loi de finance kɔnɔna la a kun b'a kɔnɔ k'a fɔ kalafiliw bɛ labɛn nka a ma kɛ salon ta a bilala charge commune kɔnɔna la nka a ma kɛ bon ɲinan fana n'a bilala loi de finance kɔnɔ o ye baaraw n'u taabolo de mais o t'a jira k'a fɔ a bilali a kɔnɔ k'o de ye garantie ye k'a fɔ élection bɛ organiser mun b'a fɛ k'o précision in di pour que an ka taa ka tara élection organiseli ma il faut que bɛn ni keleya ka sabati an yɛrɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ il faut que kuma ka labila maaw kana siran kuma ɲɛ il faut que climat ka kɛ yen climat min bɛ maaw permettre u ka participer kosɛbɛ u k'u sen don foroba baara la maaw ka se k'u hakilina di k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma bɔ a la maa minnu fana minɛnen don f'u ka bila parce que aw b'a kalama k'a fɔ nin y'a kalo 3 bɔɲɔgɔnko ye an ka ɲɛmɔgɔw politique ɲɛmɔgɔw minɛnen don k'u bila bɛrɛ la k'a kun kɛ hakilina di ye donc olu ye wale o jamana kɔnɔ wale minnu n'u tɛ mɔgɔ rasire i tɛ se ka taa kalafili la nin kan n'i bɛ maaw don senbɔ kalafili yɛrɛ ɲɔgɔn dan na maaw fana maa minnu n'u lamɛnnen don jamana kɔnɔ kosɛbɛ donc k'olu kɛ kɛrɛfɛden ye a ko la k'a fɔ i bɛ taa kalafili la o tɛ kalafili jɛlenw ye o tɛ kɛ kalafiliw ye fana minnu bɛ na ni basigi y'an ka jamana kɔnɔ a caman na olu kalafili n'u ɲɔgɔnnaw de la mankanw bɛ bɔ a la an ka ladeli t'o ye donc élection ko kuma oui anw yɛrɛ ka kɛlɛ fanba yɛrɛ retour à l'ordre constitutionnel ye nka n'ale bɛ kɛ il faut que conditions de ka créer pour que a kana contester ka se niveau dɔw ma o fana kɛrɛfɛ kalafili kuma tɛ se ka kɛ ni loi de finance prévision ye loi de finance ta ye mun ye estimation de ale bɛ kow jateminɛ de nin bɛ se ka kɛ n'an ye nin sɔrɔ mais mun b'a to an bɛ se ka kalafili ko fɔ au moins jamana ɲɛmaa kɔni sigili an bɛ se k'o kuma fɔ ni bɛɛ lajɛlen welela EJ min ye autorité indépendante de gestion des élections ye ale ni ministère de l'administration territoriale ani acteur bɛɛ lajɛlen ka wele kɛnɛ kelen kan an ka bɛn dɔn kofɔlen ka kalafili bɛ se ka kɛ dɔn min na o de bɛ se ka maaw lada la k'a fɔ volonté yɛrɛ bɛ yen ŋaniyaw bɛ yen ka taa ka tara kalafili ma parce que ni o calendrier bɔra de maaw bɛ se k'a fɔ nin ye indicateur ye an bɛ taa nin sira in fɛ walasa ka taa kalafili la nka n'o calendrier tɛ yen loi de finance kɛlɛ tɛ se ka hakili sigi k'a fɔ an taatɔ don ka tara kalafili ma donc pour que an ka kalafili fana il faut que o basigi min ni y'a ko fɔ o kana an ka jamana kɔnɔna la pour que kalafili jɛlenw ka kɛ mankan tɛ sɔrɔ kalafili mun na jamana ɲɛmaa min bɛ sigi hali n'a ma kɛ maliden bɛɛ ka maa talen ye a ka kɛ maa kɔni ye mun sigili tɛna ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye jamana kɔnɔ n'a tɛna wuli ni mankan ni ko wɛrɛ ye jamana kɔnɔna la o de y'an ka aladeli ye donc an bɛ se k'a fɔ bi loi de finance o kɔni projet o bɛ yen nka fo jamanadenw ka wele ka sigi ka bɛn dati kan parce que an bɛ yɔrɔ min dati foyi tɛ kalafili la. Sɔrɔdasi minnu ye IBK ka fanga dafiri sanba 2 ni 20 ala ka hinɛ la olu ye gradi dɔw sɔrɔ ka kɛ généraliw ye min tali kɛ a ko kuma cayara kosɛbɛ sabula mɔgɔ dɔw y'a faamu ka ɲɛ dɔw yɛrɛ ma a ko faamu ka ɲɛ Musa Mara ka hakilila politique ɲɛmɔgɔ don ale y'a jira k'a fɔ ko nin kɛ waati tun tɛ sisan ye an ka ka siraw lamɛn ni kumakanw senfɛ. Baara min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ conseil des ministres la ni an y'a mɛn k'a fɔ ko transition ɲɛmaaw a sɔrɔsi ɲɛmaaw ka daminɛ transition ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ la n'o ye Asimi Goyita ye ka taa se a tɔɲɔgɔn tɔw ma colonel tɔw ko conseil des ministres ye olu kɛ généraux ye transition ɲɛmaa ale kɛra général d'armée ye komi Musa Tarawele laban ta kɛra cogoya min na ni ATT a tɔɲɔgɔn tɔw olu kɛra général de corps d'armée komi Amadu Ayata kɛra cogoya min na ministre d'état ni ma fili o kɛra général de division ye ne kɔni kɛlen ka kibaruya in mɛn an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ a ye n dusu kasi dɔɔni bawo halisa n bɛ deli ka min fɔ nin tuma ninnu na an ɲɛmaaw n yɛrɛ bila kɔnɔ dɛ bɛɛ de kan k'i yɛrɛ bila kɔnɔ ɲɛmaa yɔrɔ ninnu na an bɛ tuma minnu na bi an kan ka kɛ misali ye jamana kɔnɔden tɔw ma baara ɲuman sira kan ani faso dɛmɛni sira kan ani jamana kɔnɔden minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu dɛmɛni sira kan nka nin baara in ni ne tun don ni ne tun bɛ jamana ɲɛmaaw place la n tun tɛ nin baara in kɛ sisan ka da lahala dɔw kan
Halahala fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye Mali yɛrɛ tabiyaw ye. Maa tɛ fɛn di i yɛrɛ ma, maaw de bɛ fɛn d'i ma. Maa tɛ i yɛrɛ bila yɔrɔ la, maaw de bɛ i bila yɔrɔ la. Maa tɛ i yɛrɛ wale ɲuman dɔn, maaw de b'i wale ɲuman dɔn. Ni i yɛrɛ y'i yɛrɛ wale ɲuman dɔn, a bɛ caman bɔ i ni min ka kan na, a bɛ caman bɔ a la, a bɛ dawula caman bɔ baara la. Ni ne tun ye ɲɛmaaw ye bi, n tun b'a to sini ma sinikɛnɛ ma maa wɛrɛw ka nin jɔyɔrɔ ninnu d'i ma, nin jala ninnu d'i ma, nin bonya ninnu kɛ n ye. O ye ne makari dɔɔnin ko in na. Filanan ye min ye, an bɛ tuma min na bi an bɛɛ b'a dɔn bi ka gɛlɛn. Jamana ɲɛmaaw yɛrɛ b'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye k'u ka muɲu, an ka sɔn ka jalaji min. O tuma min na o bɛ ka fɔ, ni anw y'a suma k'a kɛ an yɛrɛ kun. Bawo Général Jala ka musaka jamana kan o ka girin ni Colonel Jara ye a kɛra cogo cogo. N'an y'a suma k'a kɛ an yɛrɛ kun, maaw bɛna fɔ ko aw ko k'an ka muɲu nka aw tɛ muɲu ni sira kan dɛ. O bɛna furancɛ janya an ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kɔni ka faamuyali la nin tun t'a o fɛnɛ tuma ye. Politikitɔn min an bɛ wele ko Mali jɔ baara, o ɲɛmɔgɔba ye Modibo Sidibe. Ale y'a jira k'a fɔ ko ni jala dili min kɛra sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ ninnu ma, ko a bɛ a kun bɔ sabula k'u ye baara caman kɛ Mali ye minnu ni mɔgɔ wɛrɛ ma se ka u ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ. An ka fana ka seeraw lamɛn. Malijɔ baara ye journalistes wele, an m'u wele kun wɛrɛ la, an y'u wele fasoko de la. K'a da kan Asimi ninnu, Asimi ni 5 colonel Mariki Jaw, an bɛ Sadio Kamara tɔgɔ fɔ yan. Modibo Kone, an bɛ n tɔgɔma, an b'a tɔgɔ fɔ yan. An bɛ Wage, colonel Wage, an b'u tɔgɔ fɔ yan. An bɛ sɔrɔsi bɛɛ lajɛlen, homme de rang bɛɛ lajɛlen, polisi bɛɛ, gendarmew, fɛn o fɛn bɛ gardiw, fɛn o fɛn bɛ tenue don, an b'a bɛɛ fɔ yan, an b'u bɛɛ fo. I y'a faamu. An ma weleli kɛ basi foyi la, an ye weleli kɛ u bɛ se k'u présenter parce que u fana ye fasoden de ye, olu de bɛ sa sisan sɔrɔsiw de bɛ kungo kɔnɔ, olu de bɛ marifa ci la, olu de sara k'u muso n'u denw to. I y'a faamu. Civiliw de fana sara, bunti ninnu kɛra don min, Solenta ninnu olu kɛra don min, anw ma sunɔgɔ. I y'a faamu. Donc an ye pionniers de ye, an bɛ n'u jukɔrɔma tintin walasa malidenw minnu ma faamuyali kɛ u ka faamuyali kɛ k'a fɔ ninnu tɛ u yɛrɛ ye. O bɛ yan an bɛɛ de ye. Donc faso in sera yɔrɔ min ma bi, a kɛra faso in ye kunnawolo faso de ye farafinna bɛɛ ma. Donc an b'o laɲini de kɛ maliyɛn bɛɛ fɛ, maliyɛnw ka pétition in signé pour que sɔrɔsi ninnu k'u la encourager u kana k'u présenter, an k'u jukɔrɔma tintin u ka baara la. Anw bɛ signature mun nɔfɛ n'anw ye 20 millions parce que u b'a la ko maliyɛn ye mɔgɔ 23 ye. Hali maliyɛn mɔgɔ 30 sɔrɔla k'a signé o ka d'anw ye. An kɔni bɛ continuer an ka baara fɛ. An tɛ sɛgɛn, an bɛ neni, san kɔrɔ an bɛ bɔ, an bɛ don burusi kɔnɔ, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲina. Mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bi fara jamana ninnu ni fɛnw kan, an jugu u bannen de don. U ma sɔn ko sɔrɔsi tɛ kɛ président ye. Bon anw de mɔgɔ caman y'a fɔ yan nɔ k'a fɔ ko sɔrɔsi bɛ se ka kɛ président ye. Donc ni anw ye pétition kɛ parce que maliyɛnw b'u sigi so kɔnɔ de k'a fɔ ko n bɛ Asimi fɛ, n bɛ Asimi fɛ. I b'a waleya ni nin de ye. A waleyali ni pétition ye mɔgɔw k'a signé o de ye k'a waleya anw de ko k'a kana. A m'a fɔ k'a bɛnna, anw de ko k'a kana. A diyara ye a kana, a ma diya ye a kana. Parce que comme ale mun ka di olu ye, jamana mana mun fɔ u bɛ don o da de fɛ. Donc jamanadenw ni jamanaden caman y'a signé, u fana bɛ se ka don o da kelen in fɛ. Tɔn dɔw sigira jamana in kɔnɔ min bɛ wele ko Association des consultants du Mali. A sigira, i b'a dɔn k'a fɔ ko hakilijagabɔla dɔw don minnu bɛ hakiliw jagabɔ ka baaraw, manɔgɔla fɛɛrɛw sabatili baaraw ka olu sigi sen kan ka ɲɛ. Minnu bɛ o baaraw kɛ olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye. A hakilila taara mɔgɔ min fɛ o ye Abdala Yatara ye. Ale ye min fɔ an ye nin jaw la an k'olu lamɛn. Donc ne yɛrɛ ye consultant formateur ye, n ye n ka bureau d'études créé depuis 2000. Donc c'est vrai n bɛ formation de kɛ kosɛbɛ mais n bɛ évoluer domaine caman na ko l'audit financier comptable, la gestion des ressources humaines, le marketing. Donc consultant kɔni n'i ye kuma dɔ ale n'i ye marché sɔrɔ n'a t'i ka si tu n'es pas spécialiste là-dedans, il y a des consultants qui sont spécialisés dans ce domaine, i bɛ se k'olu contacter a b'a jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. Donc j'ai été d'abord vice-président en charge des finances de la Fédération nationale de consultants du Mali, ensuite président de la Fédération nationale de consultants du Mali. Donc fort de cette expérience, n yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ fédération bɛ yen mais consultant caman t'i yɛrɛ reconnu a la, consultant caman bɛ yen min t'a kɔnɔna na. Donc c'est ce que n y'o de jateminɛ ka se ka association malienne de consultants créer pour que minnu ma se ka o yɛrɛ reconnu fɛn comme na ou bien minnu ma se ka don fɛn comme na olu ka se k'an rejoindre na pour que an bɛ se ka métier de consultant
an bɛ se k'a valoriser cogo min na k'a don ba la cogo min na. Bon kɛrɛnkɛrɛnnenya na récépissé sɔrɔ la donc depuis n yɛrɛ y'a cari kunu réseaux sociaux kan mɔgɔ camanba de ye n wele donc n y'u ka contacts ta déjà donc très prochainement an bɛna groupe WhatsApp créer fɔlɔ n'an ye groupe WhatsApp créer an bɛ discussion kɛ ka bɛn don dɔ la ka se ka assemblée générale de lancement kɛ en même temps ka se ka bureau fana sigi en place ka feuille de route dɔ di bureau ma quoi. Bon consultation et prestation intellectuelle de bon domaine ou domaine ni expertise b'i la tu peux être consultant dans ce domaine fa expertise ka k'i la dɛ tu peux être consultant dans ce domaine donc an yɛrɛ b'a dɔn jamana bɛ bolo min kan bi foyi tɛ se ka kɛ bi ni consultation tɛ par exemple hali n'i bɛ siraw dilan f'i a ko étude de faisabilité de kɛ projet o projet n'a b'a fɛ ka lancer f'a ka étude de faisabilité de kɛ donc audit fana b'o cogo la ten formation fana b'o ka se ka mɔgɔw don formation continue parce que généralement ni mɔgɔw tilara kalan fana n'o ye baara sɔrɔ kuma dɔ baarakɛyɔrɔ fana i b'a sɔrɔ budget dɔ b'a la n'a fɔ ko budget formation o ka se ka formation continue ka se ka mɔgɔw bila à niveau chaque fois baarakɛyɔrɔ la ka se k'o niveau layɛlɛ quoi donc consultation kɔni métier min don jamana tɛ se k'i passer ka bɔ métier la cogo si la donc c'est dans tous les domaines i bɛ domaine dɔn consultant b'a la i bɛ domaine dɔ fa expertise ka k'i la i bɛ se ka kɛ consultant ya domaine na quoi. Non, n'a fɔra ko association malienne de consultants donc an b'a jate Mali bɛɛ la Mali bɛɛ en même temps consultant caman fana bɛ jamana kɔ kan maliyɛnw don n yɛrɛ b'a dɔn n terikɛw dɔw bɛ yen u bɛ faransi ni fɛnw na c'est des consultants a dɔw yɛrɛ ye n wele kunu donc an bɛna essayer k'o bɛɛ lasɔrɔ pour que an bɛ se ka ni association malienne de consultants ka don ba la cogo min na pour que métier de consultant yɛrɛ ka se ka valoriser pour que jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa bɛ se ka bɔ a la parce que étude caman bɛ kɛ kuma dɔ i b'a sɔrɔ en réalité a spécialiste t'a kɛ. Par exemple, j'ai fait 7 à la mairie de la commune 4. Donc, on a conseil du sur le mois de novembre. Bon, il y a un par exemple, un programme de développement économique social, nous avons le BIRISEC. BIRISEC, il va se faire des consultants dans mon outil, mairie et quelque chose fonctionnement donc on sait, outil mairie que sera donc on sait. Moi, aussi, programme de développement économique social, BIRISEC, c'est un attaque sur 5 ans, sur 21 milliards. Mais il y a un barrage mairie là. Ni kɛra mairie b'a ka ko mairie en 5 ans mairie se ka 25 milliards sɔrɔ cogo si donc fɛn min don an b'a essayer k'o ko n'o don an b'a essayer ka spécialiste yɛrɛ de ta quoi domaine ou domaine ka se ka mɔgɔw classer en fonction des domaines ka se k'o métier valoriser quoi bon kuma caman ko kuma na an bi vraiment consultant bi Mali kɔnɔ n b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn an b'o ɲini fɔ vraiment k'an rejoindre association malienne de consultants na pour que vraiment le métier de consultant ka valoriser parce que a ko in na concurrence déloyale caman b'a la an yɛrɛ bɛ fonctionnaire caman dɔn bureau b'o bolo kɛrɛfɛla fɛ donc o yɛrɛ bɛ baarakɛyɔrɔ min na u b'o marché drainer ka to ka bureau la u b'o ka sara ta u bɛ tila ka consultation marché fana drainer ka to ka bureau la ka se ka o wariw sɔrɔ donc nous faut un peu la concurrence déloyale a caman de bɛ yen donc an b'a fɛ vraiment ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw démarcher pour que vraiment concurrence déloyale min bɛ yen nɔ nous qui avons accepté de vivre de ce métier là u k'a to vraiment ka se ka balo a métier la ka se ka jamana fana étude ɲɛnamaw kɛ ka di jamana ma pour que jamana bɛ se ka développer cogo min. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko festival Kayiseko baaraw daminɛna nin dɔgɔkun laban in na ka jira k'a fɔ ko jayira dɔ n'o ye projection film ye o baaraw de kɛra ni ka a daminɛ olu tɛmɛna cogo ɲuman na festival baara tɔw bolodalen don ka bila novembre kalo tile 11 nata in na min bɛ tali kɛ a ko hakilila ta b'a ye Nathalie Sidibe ale ye min fɔ an ye seereya la an k'o lamɛn kumakanw senfɛ. Projection de film le 18 octobre 2024 o soirée ta ɲuman ala y'a tɛmɛ a ɲuman sigira a ɲuman wulila bɛɛ lajɛlen content na mɔgɔbaw tun bɛ ka daminɛ an ka directeur régional de la culture la jeune leader caman tun bɛ yen nɔ donc film bɔra parce que CNCM ye film di an ma an ka partenaire filanan fana n'o ye Royal Production ye o yɛrɛ fana ka film dɔw projetera film mun tun bɛ drogue kan denmisɛnninw ka drogue ta kan donc CNCM ka film mun projetera o tun bɛ sida gamin kan donc a ɲuman kɔni tɛmɛna an ye quartier min ni projection kɛra yen n'o ye Lafiyabugu Sud ye an y'o o denmisɛnnin dɔ fana ta min bɛ rapperiya la an y'o fana ta u nana prestation dɔw kɛ film intervalle ni ɲɔgɔn cɛ a ɲuman tɛmɛna bɛɛ lajɛlen ye soirée in bɛɛ lajɛlen ye foli kɛ ka tanuni kɛ parce que nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a ɲɔgɔnna soirée de cinéma ka sigi festival dɔ cadre kɔnɔna la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Kayi donc a diyara bɛɛ lajɛlen ye ni ala sɔnna ma
a bɛ continuer parce que an bɛ ka soirée filanan ta labɛn soirée filanan ta n'o bɛ kɛ kalo in tile 25 ni Ala y'a yira an na juma min bɛ nalen o fana don ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kayindi ka taa tuguni an ka partenaire fila Royal Production ani Centre National de Cinématographie u ye film minnu di an bɛ taa dɔwɛrɛ lajɛ ka taa ɲɔgɔn ɲɛnajɛ Kayindi fana ni Ala y'a yira an na. Jamana de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la ka jira k'a fɔ baara in ye jɛ ka baara ye Emmanuel Jara, Daniel Pujugu, Michel Mamba Kulibali ani fo ka taa se André Traoré ma. Aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka page la Lidi Media walasa aw ka se ka jaw sɔrɔ u bila waati jɔnjɔn yɛrɛ la. Ala k'a dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.